Farafinna manden bolo kan, lubasigi ye landa ye. O landasigi kɔnɔ, gwɛlɛya na sugu bɛɛ bɛ yen. Sinaya ye kelen ye, kansinaya ye dɔ ye. A kun belebeleba, o ye cɛ balimamusow ni furumusow ka kɛlɛ ye. Rɛn Tarawele b'a da lamaga o kan dɔɔnin. I bɛ furu, i den bɛ furu ka taa furu la, ka taa sɔrɔ a cɛ kɔrɔmuso bɛ yen, a cɛ dɔgɔninw bɛ yen. O tɛ fɛ k'a ye n'o ɲɛ ye, parce que mun kama a nana furu la, o balimacɛ b'a minɛ ka ɲɛ, olu m'o ɲɔgɔn sɔrɔ. Nin bɛɛ bɛ kɛ komi jalousie, o tɛ fɛ k'a ye n'a ɲɛ ye, o bɛ ɲɛ don a ra. A ko bɛ an ka sigidaw bɛɛ ra, musow kɔni mana ɲɔgɔn jɛn yɔrɔ o yɔrɔ. Adisa Tarawele b'a kun dɔw fɔ an ye. Mɔgɔ ni mɔgɔ ni problème bɛ yen, n'i furula ka taa, n'i cɛ nana, a bɛ n'i cɛ nana ni dumunifɛn ni fɛnw ye, n'i ma sɔn, olu bɛ na ni balawu caman ye. O puis n'i fani ɲuman don, n'i bɔra, olu bɛ na ni balawu caman ye. N'a y'i cɛ dari wari la, n'a m'a di, a bɛ baga e ma kelen lo. Olu bɛ na ni balawu caman ye. Min b'a ko tɔninw juguya, o y'a ye ni muɲu ni sabari ma sɔrɔ yɔrɔ min na. An ka Sali Wedarawogo lajɛ. Ayi, foyi n'i taara, ni min k'a b'i fɛ, i b'a k'a fɛ kɛ, ni min k'a t'i fɛ, i t'a to yen, a fanga lɔ. Ni mɔgɔnin ni furumusow ka kɛlɛ, a jo n'a jalaki tilani lo Marietu Kasanba ka musokɔrɔba hakili la. Ni e muso den taara furuyɔrɔ la, i taara i nimɔgɔmuso sɔrɔ cogo min na, a n'a kɔrɔ bɛ cogo min na, i b'o minɛ ten, i b'o bɛɛ minɛ k'o kɛ kelen ye. Mais ne y'a wolomani kɛ nin, kuma bɛ caya. Nimɔgɔmuso bɛna na ɲɛfɔli k'a bamuso ye ko ele y'a don ten, ele y'a don ten. An baw denbaw fana, an bɛna tugu an denw de kɔ. Dɔw y'o faamu o sigidaw ra o. Sita Sanu n'a fɔ an ye ko ale n'a cɛ balimamusow bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Ne nana ye ni n sɔnn'o ta ma, sitanɛ bɛ dɔgɔya quoi. Bon, u bɛ taa n bilasira nansanyɔrɔ yɛrɛ, dɔw yɛrɛ, don dɔ yɛrɛ ni wulila, dɔ b'a fɔ n ka nansɔngɔ di, ale bɛna bi ta tobi. An bɛ taa kokɛyɔrɔw la ɲɔgɔn fɛ. Ni kɔɲɔw bɛ yen, denkuliw ɲɔgɔn, an bɛ taa, an bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ ka taa. Ne kɔni fɛ, a tɛ tɛmɛ o kan quoi. O ye ka furu dilan ka ye wa? Caman yɛrɛ. Maa dɔ n'o balimacɛ bɛ déconner la, u bɛ don ka kuma a fɛ. Walisa ɲasuma ka na, fo cɛw lo k'o niyɔrɔ bin bɔn. David Sanfo ka kɔrɔsi taara. Fo cɛw lo fana ka tiɲɛ fɔ tuma dɔ bɛ dɔgɔmusow ɲɛna ou bien kɔrɔmusow ɲɛna, parce que i tɛ se ka mɔgɔ denmuso ta, musokɔrɔbaw ta den ta ka na bila i fɛ. Donc i ta kɔrɔmuso ye dɔgɔmuso bɛ wuli ka to ka sinaya ou bien ka to ka keleya modèle dɔ kɛ n'a ye. N'i y'o ko modèle ye nin tuma dɔ bɛ yen, e fana bɛ cɛ i cɛ yɔrɔ i cɛya yɔrɔ lɔ. A bɛ faamuya bi ko an ka gaso kunko fɔlɔfɔlɔ ye nin bɛnbaliya nin de ye. Ni kɔɲɔmusow tɛ, i bɛ taa sɔrɔ cɛ balimamusow lo. A ɲini no sisan wolobagaw lo fɛ, u k'o ka cɛsiri jalan janya kosɛbɛ ka taa koro sira fan fɛ, walisa an ka gaso ka se ka lasabati. Ni tun jɛ Sanu kumakan ye, Bobo Julaso, VOA Banbara tɔgɔ la.